alamsala merci kalo klimuwa ani shegi samba fla ani mugan nani hamunu sogolundo ana malikono malikoka malikono fini bolola serofe o bela jarali nyatuma o bismillah ka kuna fini o keneka kuna funi damne la hanga jamana fasodi mu koni bora kubita fenyi na kerekrene Algeria jamana konnala o kama anga jamana ministry mnyeshino anga jamana fasodi mu koni siglendo jamana koka oni adame bagaje kulu kerekrene la organisation internationale pour les migrations foratarasi conseil des maliens de l'extérieur olu jakulu ma holu koni willa ka joka seka fero bela jirale sabati ni malien no koni miseka du ufaso konnala chogo ya mina o koni kama ukumbe na aéroport international de Bamako la nuka olu feno femi yere keneka Mamadou Lamine Banouni ale koni chargé des affaires sociales de la question intégration o koni ale koni oye o koni ni makufole nunu kumbe una kunte dore kadaka hayoro sigi koni miga gele barasoro manoko wafana ayoro koni adamadiya konyo koni kelika gele kosobe o kama ni faso de koni yakanu kasi kana ufasola Jekulu mianga jamana konna la ni uyi mouvement ambiko ni ale koni presidenti Fatoumata Batouli nyani abe sansa babonya ko babi akoni me demeta kanyeshi anga jamana politique la ka munu koni tanyana olu muso olu koni ma nyina koni abeta fo femi ka do ka fo police muso filiato kemeduru boyanko akoni bolo fe koni demeta kanyeshi munu masungalo ni okomu konna la ni demedi yere koni keneka ni baraw nyemne la femi mouvement yere koni vice presidenti ni uyi madame Touré Binta nyani ale yere koni fi yere koni keneka contrôleur principal de police Mamutu Togolani ale koni kuyi anga jamana direction de police abe sansa babonya ko bobi jakulu mi anga jamana konrani abe fo ale ma mouvement ambiko ni ale presidenti Fatoumata Batouli nyani ale be demeta kanyeshi anga jamana police la kamunu koni ntanyana olu muso olu koni ma nyina koni abe talike bolo fe chawana ni obe talike sugoro tulu malo nono ale ni nyola kadi olu koni masungolo okumu konnala ni koni deme 70 ala femi ni musula ka koni fe kadaka ko abe wakati temambo ni jakuli koni be udementa kanyeshi oluma mi yere koni keneka ukoni tableau d'honneur taka ukoni ndi femi jakuli koni ma min keneka akoni vice presidenti kumbeni oye madame Touré Binta nyani la jefana keneka femi anga jamana directeur de police nationale ale koni ka honorable kumbeni oye contrôleur principal de police Mamutu Togola Aleyi Ameta moptika feno ni wakati na jakulu munu konombeni obetalike muso jakulu biduru boyanko munu bora osigero laka asabu ke lakana balia ko koninyi olu koninyi deme koni soro femi barake mine kota fanfela ko sego yere deme chugo amina kerenkereni ala femi na ko sene jako bayele mali ani safne gla ona nyogona chama okumu konnala deme kasaviti jo fo sefa wari million biolo vla ani duru boyanko mi koni sababu ya kera ONG Femme et Développement aleni projet agafiata ma olu koni fe projet yere koni financera femi Royaume Uni mo le fe ni kunte dore wala sani musala ka kaseka u yere de meka doke u yere chogomna de men koni dira Medina kura so kura aleni so farai ale quartier la sigibaga odema de men koni minanya shi musala ka kemeshegi ani biduru boyan ko de koni ma ni koni yeni jakulu tagalaje jakulu bisaba ani kelen koni mbala munu koni ka baraye balu fen fere koni yeni obetalike dumini fen ola o kofe jakulu tamala munu koni ka baraye fem senefe umbayele mali o kofe sababa la munu ka baraye nako baraye o kofe sabawere bala ulu koni ka baraye safne glon wani kofe deme bonyanko biolovla ani duru fana binataka odi mawero fene mahulu ka sika wire deme chogo yamina Ameta sankaw feno ni wakati na kamiltere mi koni baraw be ka ke sankaw feno ayira ka fo baraw koni be senka wa abaraw be ka tanye kosobe atena metuguni jouer kalo na ta samba fla ani muganda ni baraw be la jirale mi ka kunche colonel major Ousmane Sangare ale koni sena bolke kata kena nuka ngasika ta inyeda abaraka to ka akoni bara nunu Syria kadaka ayira ka fo baraw ta to koni kai sankono niye a tagalaje abita fo sefa wari miliyari muwa ani duru boyanku mi koni mbedu na ko fe ani yiri don koni na kadu anga
jamana kɔnɔna la ni kɔni kɛra fɛn min ye sigi ye min kɛra Sikasokaw olu fɛ yen nɔ fɛn min an ka jamana nakɔ sɛnɛnaw ale ni a ko ɲɛɲɛnabɔbagaw kɔni ka sigi kɛnɛ kan u y'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka se ka o ko kɔni bayɛlɛma ɲɔni an ka sɛbɛnwari miliyari 25 bɔyanko bɛɛ don fɛn min ye yiriden ale ni nakɔ sɛnɛfɛnw la ka bɔ kɔ kan ka don an ka jamana kɔnɔna la an k'an yɛrɛ ta don ba la walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka o ɲɔgɔn don an ta la cogoya min na ni hakilila kɔni sɔrɔlen kɔfɛ ni maaw kɔni bolo fɛn min ka dɔn k'a fɔ Banque mondiale ale yɛrɛ kɔni ye a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen yira o ko kɔni na. Sangani journée mondiale de lutte contre la tuberculose min bɛ ɲɛnamaya san o san marisi kalo tile 24 diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la jɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma cellule de lutte contre le VIH sida la tuberculose o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu kɔni ye kunnafoni lajɛ dɔ kɔni labɛn min kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ san 2023 kɔnɔna la tuberculose bana o kɔni kɛra maa 450 bɔyanko de kɔni sata ye. CHU Gabriel Touré ni ale kɔni dɔgɔtɔrɔsoba sabanan ye an ka jamana kɔnɔna la ɲɛmadali kɔni bɛ kɛ minnu fɛ u ka baara kɛcogoya ani u ka baara sengo la o kɔni fɛ ka sanga ni san 2024 u ka budget kɔni bɔlen min kɔni dira u ka conseil d'administration kɔni senfɛ u kɔni ka laɲini ka se ka baarabaw kɔni kɛ ka d'a kan san 2023 kɔni o ma se ka kɛ baaraba ye u bolo kosɛbɛ ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ minɛnko kɔni kun b'o la ani fana wariko manki kɔni kun bɛ u ka yɔrɔ fanfɛla la min kɔni kɛra sababu ye n'u kɔni ma se ka laɲinibaw kɔni sabati o kɔnɔna la o kama san 2024 kɔnɔna la u ka budget kɔni taara jɛ fɔ sɛbɛnwari miliyari 6 bɔyanko min kɔni bɛna to u bɛna se ka gɛlɛya caman kɔni kɛlɛ ka dekun caman fɛnɛ kɛlɛ ka bɔ fɛn min kɛnɛyako ta bina ko kan an ka jamana kɔnɔna. Kabini taratadon tɛmɛnen na an ka jamana faba kɔnɔna la a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bolodala Bamako lycée technique kɔni kɔnɔna la ni formation in kɔni taara ka ɲɛsin fɛn min an ka jamana kɔnɔna la franco arabu minnu bɛ ni o kɔni kalanyɔrɔ minnu kɔni n'olu bɛ arabu ale ni français kɔni kala formation in taara ka ɲɛsin o kɔni lakɔli maître ma ka d'a kan fɛn min sariya dɔ kɔni sigira sen kan walima laɲini dɔ kɔni sigira sen kan kabini san 2019 wagati olu la fɛn min ka dɔn k'a fɔ franco arabu lakɔliso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka français kɔni kalan denmisɛnninw kunna kabini kilasi fɔlɔ la wa o tɛ a bannen ye wa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ matière scientifique ni o kɔni bɛ tali kɛ mathématique la physique chimie walima ka taa se fɔ biologie olu kɔni ma ka olu fana kalan français kan na walasa fɛn min ye danfara kana se ka kɛ walima ɲɔgɔn faamuyabaliya kana se ka kɛ franco arabu lakɔlidenw ani minnu kɔni bɛ ka lakɔli gansan yɛrɛ kɔni kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni kɔni laɲini kɛla kabini san 2019 ni a baaraw kɔni kan ka sigi sen kan ni a kan ka waleya fana franco arabu lakɔliso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la o kama u kɔni formation dɔ kɔni sigi min kɔni daminɛla kabini taratadon tɛmɛnen wa n'a bɛ kɛ to sen na fɔ tile 6 bɔyanko. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefawari miliyɔn 4,100 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye miliyɔn 26 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye miliyɔn 42 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banangɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye miliyɔn 24 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Centre
de médecine et du sport do koni dalela anga jamana konna la min koni togo dalindo centre de médecine du Mali Lassana Traoré ambiance ni koni dalela wala sa kasika anga jamana farikulu nyanaje kala kere la boli kala ali ni luti kala kasika ulu deme togo yamina uka dekun chama ulu konna la koni akonna tagala sali ali ni bureau beduru ani duru boya ko fogata se sali belebele ba nani obe ale kono magasin ba fla oni anyogona chama kasanganu ko conseil d'administration tako sabana ha koni anga jamana ministri minya shindo shifina ko aleni farikulu nyana jamani we Abdul Kasim Ibrahim Fomba ale koni tumbi akeneka santiri ka la nyino te doware wala sa kaseka femi anga jamana farikulu nyana jelo kaseka u de metugo amina ani kaseka u kene ya chogo ya mina anga jamana konna la fuata se jamana ko kana manyogonda ba koni keneka ni santiri yera to talindo ka da la sana Traoré koni nani alebe weleku ambiance ni ale koni to makele mi koni tanyana samba kele keme kono to bioro ani duru wakati ka akoni to nyogonda yere koni keneka meta burim kaw feno ni wakati na habe wakati chama bo burem sigi ba koni olunya shinilu de kun chama majiko ta fanfela fe karaka burem suma japu ale koni teka seka jiko ninti ayoro sigi ba bela jirali mo kwaseka uma kunye ala chuka mina karaka ayirala ka foko grupu do koni beni uyi karaka ayirala ka fo edem koni ka grupu do koni be munu chene do utika barage mi ke mesabu ka gelea koni la si uma ali jiko ta fanfela fe ameta asongo ko feno ni wakati na be kilita boyan ko bo kuran ko nite ufino min ko ni meka dikumba nyashi uluma wala sa uko ni kasika glasi ko ni soro kle ka far ni sungolo bayin ko ni na femi tilaberi dugu ko nani ale ko ni be Niger jamana ko nala glasi ko ni me bo yeno de kanadi burem ka ko ni me ko kasika u glasi ko mako nyena ayi kadaka burem ani Niger korofela la femi ka do kafo sira jamba ko ni te uluni nyogonche sangani anga jamana fama ko ni kavlika joy ka demeta kanyeshi de sabato ko ni mani o seberete mamunu kere ne la sungalo okumu ko na lani abifomi wa sunkalo solidarité femi anga jamana fanta anani bela jarale fe de sabato bela jarale ko ni mise ga lafia soro chuka mina kere la sungalo okumu ko na la o kama uko ni ka la yinite do were femi balo fe toni ba keme ba biduru boyanko ore ko ni mina kla femi de sabato la anga jamana fa ba ko na la ni hakila ko ni bora anga jamana france nganye mayoroni uyu colonel Assimi Goïta ak adamadiya dema okun konna la kanyeshi fasodi olu kiligre na bela jaralima Forum de bois oni o koni be na ke azika fino samba fla ani muganna ni konnala ni kunte dore solidarité autour des défis communs o koni anga be kelema anga la nyinula minon koni be talike nyogona ni koni mina damine marsikalo klimuga ani woro abe kunche marsikalo klimuga ani konoto femie bois o dugu konnala min koni be himan ni obe femie ka do ka foshina meri journal ale konina Temu koninte dore oui Asie et le monde de filles comme responsabilité partagée ni o koni mbeseka ke Asie jamano ani jien fanto konina femi de kumi koni be ubera jaraleka wala nyino ani ubeseka fera juma koni soro ula nine koni mbe na ke ukababusi koni ka sigibi na ke mika marsikalo kle mugano woro kata ku jefo marsikalo kle muka ani konotoni uishini campagne mi koni sigilindo sika wala sa kaseka dankarike urujol bana ani rube wala bana la o baro bela jirani koni mina kunche bi masikalo klimuwa ani shiki anga jamana fanta ani nani bela jirali fe foni akoni kera ni campagne kura koni de la walmani afula ko campagne koni dobe na fara akuntakala koni ka ni mina ke sababu campagne koni bina ke sababu demsen na ka mo million konoto ani akun kan fe munu koni shibata kalo konoto katabla santa ani nani boyankula imana ke togo fama we kotala fama kotala hulu bela jiralini koni mina pikiri femi karo kafo ni bana ko folen ma hal na sorla udilaka urjol bana pikiri koni ke ngani pikiri ko folen koni mina ke ubela kadaka ni pikiri koni tiga urjol bana doron kele abeka riyo bol bana fana okele aunu koni kumeka temeni amaya kuma nyere koni sibenjira ni uyekinan aga gadeda akoni yiralani ale koni tunye kati de akoro koni wa o kofe akoni ku ministre de l'éducation nationale koni ka secrétaire général ko ale koni tanyana feme ka ro ka fo kuna foni o koni sebenjira akademia ya fe ama fo la kabada bada dali no ya kinan aga gadeda ali
Tuguni kuncɛla association des élèves et étudiants du Mali ni o ye ayami hali n'a sɔrɔ la an ka jamana faamaw kɔni tun ko o jɛkulu in kɔni ko banna pewu nka ni jɛkulu kɔni maaw ma sɔn o ma nka fɛn min ye faculté des droits privés ni o ye FDP Badalabugu kulu sanfɛ kabini dɔgɔkun kɔni daminɛla fɛn min ye licence 3 ni o ye L3 minnu kɔni bɛ troisième année kɔni na o mɔgɔ 15 bɔyanko kɔni tunna ka d'a kan a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ u wele téléphone de la k'a fɔ k'u kana ko réunion kɔni bɛ réunion kɔni kɔfɛ u tɛ ye tuguni u kibaruya tɛ dɔn a bɛ yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni tununa maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko a ye mamuru kɔrɔ kɔni don nka u bɛ tunu cogo di ni kɔni kɛmɛ kamanaganba ko ye fɛn min ye a ye mamuru bɛɛ lajɛlen ale ni fɛn min ye FDP maa bɛ fɔ ka taa se étudiant kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan maa tɛ u tunu ku dɔn kunu kun ye sunkalo kalo tile 17 ye silamɛya ye a ka jahadi fɔlɔ kɛ ka bɛn ni sunkalo kalo tile 17 ye min na kɔni u ye sebagaya sɔrɔ juguw kan ayiwa an b'a fɔ hali bi ala ka silamɛya kɔrɔta sanfɛ hali bi ala ka silamɛya wasa a jugumaw sanfɛ ala ka silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen wasa u jugu olu sanfɛ ala ka sunkalo timɛko ɲuman di a ma ala ka an dumi silamɛya kan ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw ka mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ